Bisimilai malaktiga don kibaru kenega biye alamse afrikalo kile muka ani filai anga folibe aw bela jele kabini aw sigiro la bi kibara munu mambulo ka dokluka odo ode ka fo gawo marala ay la ka fo ko kele do kon kera ye no ni ma kele kon be no ni ale fatura ma chama fana kon be no ko ulu kon jogina kibara munu sera ma wule ay na ka fanye ko tenetemene gawo marala ko dugu do kon be no ni abe fo mata aka ni ale sanugoro do ye ni sanugolo kon chama kon be no ko o dugu ngon na ay la ka fo ko sanugolo ulu ni marfatiki do kon bilala nyogona ko o kele ngon jugara ko sobe ko sabla kele na ko ma kele kon be no o fatura wa ko ma chama fana kon be no ko ulu kon jogina aywa o temene ga boy tuguni alibi o yoro kele ngon na ay la ka fo ko sanugola nani kon be no ko ulu kon be ga boni yoro kele na ko kata gawo tumamina ulu kon be gata o kata kala ko marfatiki do kon nana bi ulu ka ko bolo na fembe la jele minula e la ka fo ko telefoni ani mi war mu ko ni wa bi saba ani ko ko ni ko re kumeni manani mu ngon aywa ami wakati kon na ko bi mu ngi kala saw bi kan ma ko fele ngon kon bolo la fam minula ko matu ki bada kon do wa mata do makele mu kon do nga alibi sega sega lu kon be senani ko nyala ni mi boro la anu do kuluka do nanata aywa o temene ga we kibara ware mambulo ga do kuluka o de ka fo ko chala marala ko chedo kon be no ko ali kon ya ere faga aywa kibara mun sera ma o ko nyala wula ida naka fo ko afrika lo klita ani kon to kon nala ko chala marala ko dugu do kon be no ni ali kon to ko yesefina ko ni kamelen dori kon ko abora siga su marala onna ko ki kunya sini yoro ko folema aywa ko mamina sira ni yoro ko folena ko adomaga dori kon be ni yoro ina ko atarabo o kon fe aywa o ale kon fele o ma ko fele ngoni fe no ko ayi kunya si nyegene ma mamina tara nyegena sako ay muduke ka ila faga nga ambi wakati mina ko bi finitu ko tara ni yoro ko folena we sega sega chama ko ni ma ko taro sababu mun ko na ni kamale ngoni ay ila faga nga sega sega lu kon be sina ni mi bora la no daw kuluga no nanata aywa o temene ga be kibara wara mamulo ga daw kuluga o de ga fo ko mi mali tungara gawe ko ma keme ani nani ko sigina kana anga jamana ko nana aywa kibara mun sera ma ko nyala wula ida naka fo ko mi OIM ni amba fo ma organisation internationale des migrants no e jiangel ge nani jeklu ba do e nulu sigile be ma mun be no nu be bo o jamana ga ta war jamana wore kan ulu ko de meni kama wa ulu ko ni ga bolu faram ma anga jamana ko nana ulu de me do ma keme ani nani ko ni ka bo Algerie jamana kana anga jamana la aywa ira ka fo ko ni ma keme ani nani ko ni maaye ma mun bora malla ka fo ko ulu ko beta tumala ngene yala nazara jamana ko ni ka wa we ira ka fo ko ulu ko beta jisan fesira de ko ni ka o le sabu yala ko ni ma ko fo le nun ko ni kumbe Algerie jamana le ka ko umbe toro ya sugu bela jelena mi ni jekulu ben ye nulu sigili me tamalaw ka ko nyaguna ulu le kera sabu ye kan ni ma ko fo le nun ko de me kana nu ye malla bunya ani kalama ko na ay la ka fo ko ni ma ko fo le nun ko na mi afrika lo kile mugaye anga jamana ko na la aywa ko unana pamulu de ko na aywa ko nun ko ni ka ni nalila ko kera anga jamana pamulu jigiro de ko na wa mamu kumeni kenaka o de ga ministre so mi sigile me malia munu be ko kan ulu ko ni ka ko nya ko na ni amba fo ma ministère des affaires étrangères ulu ko ni ka barake mo do ko be no ele tara ni ma ko fele nun ko ni kume wa kibara kuncela kibara wala mambulo ga da kulu kan o de ga fo coronavirus bana ko ni kuno funuka indisi so mi sigile me kenya o kuna no ulu ko ni ala ni ko bana dunya saka ni wakati bana intaka bolo la nga jamana kono we seben kura bo sembe talike ga bla afrika lo kile mo ani kelena mamunu be no nu garjira coronavirus bana la anga jamana kono nala ko ye ma bi kono toy wa ko o temene ga boye ma bi saba ani saba fana kono be no ko ulu kenela ma ulu bla fana be no ko ulu fatura ko kabini coronavirus bana se kono duna anga jamana kono fobi mamunu be no nu garjira coronavirus bana sela ko o kono beta ma ba tan saba ni keme saba ni bi saba ni woro konna o ma ba tan saba ni keme saba ni bi saba ni woro la mamunu fana be no ni ala yulu ka kalfa minu la bana kono nala ko ye ma keme nani ale ni biduru ani kele aywa mamunu fana be no nulu ko ni kenela bana ko ye ma ba wolo bla ni keme woro ni bina ni woro kon aywa an balma ko ne coronavirus bana se ko baro ya ko do kuluka wali bi ko bala jeli ki koloshi ko sabla ko bana ba an fiyano aywa ni ne kuye anga bi don ki baro ye ka do kuluka oni ciawo kuluma jolo ka me dunana